أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بدءا وختما وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An balima wajulu kɛnɛ lajɛbagaw ni ya anw ye santoro ani karante la jebala siya dugu jamiyatu zamzam n'o ye musobaw ye musoba minnu farala ɲɔgɔn kan k'ala ka diinɛ dɛmɛ k'ala ka diinɛ sankɔrɔta. Muhamadul Mustafa ale cira kana musow de bonya ka musow karama ka muso bɔ jonya juru la. O de kosɔn jamiyatu zamzam olu farala ɲɔgɔn kan ka mawludu kɛnɛ basigi Muhamadul Mustafa a bangeli hukumu kɔnɔna na. Kɛnɛ in daminɛna ni kunbɛli ye n'o de u ye wele bila karamɔgɔba minnu ma ka bɔ san. Kunbɛli kɛnɛ in kan mɔgɔ caman bɔra ka u ka nisɔndiyaw yira an'u ka sewa kɛnɛ kan ani yen sigida mɔgɔba caman. Kunbɛli kɛnɛ in kun cɛra ni laselikanw dili ye an karamɔgɔw fɛ ka daminɛ an karamɔgɔ Mumin Bagayogo ani an karamɔgɔ Sheikh Adam Jabi. An ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Ka foli di aw jebalakaw ma a ka kunbɛli kɛ ko ɲuman na ani a ka mɔgɔ bonya la. An b'a dɔn karamɔgɔ a hakilila ye min ye diinɛ la ani silamɛw ka ɲɔgɔn kanu na jebalakaw ye caman faamu a la. O la an b'aw fo ka dugawu kɛ aw ye Seydi Sherifu Usman Madani Hayidara tɔgɔ la, ka dugawu kɛ aw ye a ka baara la, ka dugawu kɛ aw ye Ansar bɛɛ tɔgɔ la. O la an bɛ min nɔfɛ dɔrɔn hakilila o caman bɛ se ka sɔrɔ jebala yan ala jɔn ɲumanw na ala ka niyɔrɔla mɔgɔ dilali la. N'i ye jebala lajɛ bi nin kɛnɛ in kan an bɛ se k'an bolo sin waliyu caman ma yan mɛ a sɔrɔla jumɛn na Hayidara ka baaraw farafinya tɛ tubabuya tɛ ala ɲɛ siranya min ni karamɔgɔ y'o di an ma o bɛ an bɔ. O la an bɛ foli dama de kɛ kumatigi bɛɛ mago b'ale ka nin dakuruɲɛ fila la nin kɛnɛ kan. An bɛ bɔ kuma kɔnɔ k'a fɔ Hayidara ni ce, Basita ni ce, Bamada ni ce, ka tila ka Bamariyama fo ani ce, Ba Alikadi ni ce. Ninnu ye baara min kɛ yallahu ya rabbi ala ka an don u la hɔrɔma. Kuma caman ti an bolo. O min bɛ an bolo o de ye foli ye. N'o de an donna yan waati min na an nana sɔrɔ yankaw sigilen don pɛrɛlen don k'an kɔnɔ. O sababu ye jɔnni ye? O sababu ye Sherifu Usman Madani Hayidara. Batabu n'i ko i bɛ fɛn fɛ f'i ka kɛ a kɛrɛfɛ maaw fɛ n'o y'a ka dolomoɲɛw ye. N'i siranna tasuma ye ni dolomoɲɛ pɛrɛnna i b'i kunkolo kɔrɔta ko ala a bɛ bɛn mini. O tuma na bonya min kɛra a kɛra karamɔgɔ Hayidara de kama. O tuma na an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ Hayidara a n'a bɔnna u bɛ fɛn fɛn ya rabbi ala k'o k'u ye. O bɛ sira fɛn min ye ala ka don u n'o cɛ. Inshallahu an y'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'a fɔ bi mawlud dɔ bɛ yankaw bolo. An bɛna fara an kanuɲɔgɔn kan ani an karamɔgɔ n'o ye Seydi Adam Jabi ye. N ko an bɛna an se jɔya. O ko ni an nana an kana segin fiyewu. Ne nana n ka nana dɛ nka ne bɛ kɛ de i n'a fɔ ɲɔnɔ de ye ne bila ka na. Président ye nin de fɔ ɲɛna ko ka bɛɛ fo ka ɲɔnɔ ka bɛɛ bɛ aw fɛ yan bi. Ni se b'u ye n'u bɔra a kalama u tun sɔn ka délégation wuli ka na nin ko in na. Nka mɛ ala ye min latigɛ dɔrɔn o bɛ kɛ. Mana an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛ ɲuman sigi ka kɛnɛ ɲuman wuli. An bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ bɛɛ bɛ kuma de. Wari ɲininaw ka kɛnɛ ne hakilila o tɔgɔ ye sugu ye. Dɔnni ɲininaw ka kɛnɛ ne hakilila o tɔgɔ ye kalanyɔrɔ. Kɛnɛ o kɛnɛ n'a sigira kɛnɛ in bɛ kuma. An ka nin kɛnɛ in n'a bɛ kuma a tɔgɔ kan ka kɛ de alijinɛ ɲini kɛnɛ. Sabu an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan mun kama ko an bɛna an ŋaniya jira kira kanu na. An kɛra kira mandon ye k'a bɛnna ma ala. Ala an bɛna ɲɔgɔn hakili jigi e ka kiraba in bonya na ka maaw hakili jigi. Kira ye nafa min ye anw
kiramandonw ye ka ala wale ɲuman dɔn njebala yo kɛnɛ de sigi n'o ye siya dugu ye sigi kun ye nin ye kɛrɛkɛrɛ ma an filɛ yɔrɔ min an bɛ wali chaise de kɔnɔ na aw ka hakɛ to bilakoro dunan ni misi fara ye ale ko tɛ dɔ de y'a ɲuman kɛ ka bila ɲɛ an bɛ Sherif Usman Madan Haidara ka chaise de kɔnɔ ale de ye nin ko in daminɛ ka ba don an na fo nin kɛra laada ye ni san daminɛna san bɛɛ lajɛlen bi kɛ kira ka mawludu ale de ba don an na k'an fara ɲɔgɔn kan tuguni i ɲɛ bɛ denmisɛnninw na olu bɛɛ labɛnlen don k'u b'u yɛrɛ dilan parce que yɛrɛ dilan ka ɲi ni tiɲɛ ye an faralen don ɲɔgɔn kan k'an yɛrɛ dilan hali n'an ma dafa an bɛ fɛ an ka dafa nin jɛ in an ka nin girin an ka nin baara bila in ni dugu bila ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ni sababu b'a la nin don ka siya dugukaw fo an ka bonya ni an ka bisimila ko ɲuman na an b'u fo. Surafana tɔw dulen kɔfɛ wajulu kɛnɛba sigira siya dugu Jebala. Mɔgɔba caman de ye kɛnɛ in lasɔrɔ k'a daminɛ Ansar mɔgɔbaw la ani yen sigida mɔgɔbaw la k'a daminɛ mɛriw la alimamiw ani donso ɲɛmɔgɔw ani Jamiyat Zamzam olu ka ɲɛmɔgɔw n'olu yɛrɛ de ye kɛnɛ in sababu ye Jamiyatu Al-Badr ani mɔgɔba caman u bɛɛ bɔra k'u ka waleɲumandɔn foliw ani u ka ɲaɲagariw kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. An bɛ kɛnɛ min kan silamɛya kɛnɛ de don karamɔgɔ fɛn o fɛn nana n ka foli b'a bɛɛ ye dunan fɛn o fɛn nana ani dugutigi fɛn o fɛn nana n ka foli b'a bɛɛ ye ala ka baro sigi hɛrɛ ala ka wuli hɛrɛ an kuntigi n'a ka sabo barakala sallallahu Muhammadu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an bɛ dunan ni dugulen bɛɛ fo an bɛ karamɔgɔw fo an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo siya dugu alimami bɛɛ tɔgɔ la an bɛ kɛnɛ min kan yan o de ye ko alimawulud Seydina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko bangini an b'o kɛnɛ kan yan yarabi an bɛ dugawu kɛ jama ye baro a sigila hɛrɛ la yarabi ala ka wuli hɛrɛ la baro sigila hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la a kɛra ala k'o di an ma an bɛ karamɔgɔ ni dunan bɛɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ladilikan fɔlɔ min fɔ n'o de ye an sigilen bɛ kɛnɛ min kan yarabi an b'a ɲini daliba masa fɛ ala kɛ san wɛrɛ jira an na an ɲini ta kɛ cogo min ala kɛ san wɛrɛ jira an na ten hɛrɛ la an bɛ dugawu don ala ka baro wuli hɛrɛ la kiraba in bonya kosɔn Sherifu bonya kosɔn sallallahu Muhammadu ayiwa an bɛ foli kɛ naba bɛɛ lajɛlen ye an bɛ karamɔgɔ jaabi n'a ka délégation fo ka bɔ san tele Sherifu la délégation min nana an fɛ Jebala an b'o fo an ka foli bɛ sous-section wɛrɛ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na s'anw ma yan an b'u fo o ni san section ɲɛmɔgɔw o tɛmɛlen kɔ an ka foli bɛ dugutigi minnu sela an b'u fo cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba mɔgɔ o mɔgɔ sen ye yɛrɛ si kɛnɛ kan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye bi ye donba dɔ ye alhamdulilayi an bɛ foli kɛ Ansar jama ye foli banbali parce que an filɛ kɛnɛ min kan nin an b'o de kɛ kɛnɛ kan a ka gɛlɛ ko ni ɲɔgɔnna jamaba bɛ ka o kɛnɛ kelen min kan nin cogo la tan vraiment silamɛya sira kan donc min ye min ye o y'o ye min ye min ye o y'o ye ni diinɛ bɛɛ diinɛ bolofara cayalen don mais nin bɛɛ baara kɛ ko min n'a fɔ Ansar bi cogo min ɲama Mali jɔra Ansar bɛ don yɔrɔ min na Mali kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ donc an b'o fo an b'o tanu an b'o barikada an bɛ kɛnɛ in kan an b'an ka karamɔgɔbaw fo n'o ye karamɔgɔ jaabi o n'a ka mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan dan tɛ foli min na an b'a fɔ jaabi min filɛ nin ye ala y'anw gɛrɛsɛgɛ
ayiwa n tɛ se ka kuma caman fɔ a kan nka ne ye min ɲɛna jaabi ko la ne b'o dɔn ayiwa san mara mɔgɔw anw ka kunnawoloden min b'an bolo o ye jaabi de ye n'an b'an wasa don mɔgɔ la an k'an wasa don a la n'an t'an wasa don mɔgɔ la an k'an wasa don a la o tɛmɛlen kɔ n bɛ foli banbali se jumɛn ma sababu ɲuman n'o ye Sherif Usman Madan Aidara an bɛ dugawu k'an ye dugawu banbali ne b'a fɔ ni kuma jala n b'a fɔ Mali dɔ jiri ba Ansaru kelen dɔ jiri tɛ dɛ Mali dɔ jiri a bɛ min kɛ jamana na bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Ala n'o kosɔn jamaba min ye kɛnɛ kan o jama lahɔrɔma kosɔn n b'a ɲini jama in bɛɛ lajɛlen fɛ ani karamɔgɔbaw fɛ u ka dugawu kɛ Mali ye Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn taabolo min bɛ bi bɛɛ y'a dɔn Ala ni jamakulu jama lahɔrɔma in a ka ca Ala fɛ n'olu ye dugawu kɛ an fɛ kɛnɛ min kan n'Ala sɔnna ma a ka ca Ala fɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ Ala fo ka Ala barikada sani an ka tɛmɛ ni foli ye an bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛminɛba n'o ye an karamɔgɔba ye ni o ye Saki Sherifu Usman Madan Aidara ye Ala ba an bɛ deli nin kɛnɛba in kan yan I k'a kɛ Ala baya yɛrɛ bonya kama hami min bɛ an karamɔgɔ la bi o ye jamana in a kɔlɔsima de ye Ala I tulo bɛ an kana a kɛ nin kɛnɛ hɔrɔnmanw kama I ka an karamɔgɔ ka hami k'a dilan o bɔlen kɔfɛ an bɛ Sadugu sous-section kɔrɔna an bɛ Sadugu ka bɛɛ lajɛlen fo san section bureau 21 tɔgɔ la ani sous-section 26 tɔgɔ la ko k'a ka foli fɔ bɛɛ jɛni ye n'o ye san section président Yakuba Deno a ma kɛnɛ sɔrɔ ne de y'a ka 3e adjoint a ko n kana a nɔna fa nin kɛnɛba in kan yan ko n'an sela ko an kan ka foli lase jama bɛɛ lajɛlen ma ko ka aw ni fo ka waleɲuman dɔn ko a ni kunu wa a ni bi an b'aw fo ni silamɛya ka foli ye ka dugawu kɛ aw ye cɛsiri min bɛ aw fɛ Njibala yan yarabi an b'a ɲini aw fɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka se ka an'aw dɛmɛ ka cɛsiri ka se ka a dumɛ ani aw yɛrɛ mago bɛ laɲini minnu na ni Ansaru ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka laɲiniw Ala k'a sabati Ala k'an ka laɲiniw sabati ka laban ka a ɲini solution fɛ Njibala vraiment an ka se ka Njibala ko ladege ka kɛnɛ yeli a y'an wasa an b'a dɔn k'a fɔ cɛsiri bɛ u fɛ yan ale b'o san min ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u ka jɛ ka hakili ɲuman di ɲɔgɔn ma dugu baarali ani silamɛya baarali kan o la an bɛ kɔrɔfɔ dan yɔrɔ na yan président bɛ min dunda ko k'a fɔ Sadugu sous-section mɔgɔw ye o de filɛ nin ye aw ni ce ani baraji Ala k'aw nasara salamu aleykum. Badro sigira anw fɛ Siyadugu ka bɛn marché kalo tile 27 ma san 2013 ka bɛn Ba Mariama ka Isa bangeli ma o la Jamiyatul Badro sigira kunba 3 kan o fɔlɔ ye ladamu ka denmisɛnw ladamu ni jogo ɲumanya ye ni kodɔn ni faamu ye a sigi kun 2nan El Badro sigira ka masaw dɔw ɲini u tɛ min fɛ k'o to u bɛ min fɛ k'o kɛ a sigi kun 3nan n'a laban ka masaw ka hakɛ dafa n'u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ye min tɛmɛ an n'a masaw ni ɲɔgɔn cɛ Jamiyatul El Badro n y'a sigi kun 3 ye o la El Badro ye sariyaw bɛ an bolo a la n'o ye sariya 5 ye a sariya fɔlɔ e ti kɛ El Badro tɔn ye fo k'a sɔrɔ i ye bayatul islamiya kɛ n'o ye silamɛya dɔnkan ye a sigi kun 2nan an bɛ sigi kalo o kalo i ka jɛ ni o ye k'o matarafa an fɛ o y'an ka sariya dɔ ye a sariya 3nan
an bɛ juma suwurdeli min kɛ ka dugawu kɛ jamana ni diɲɛlatigɛ ni silamɛ bɛɛ lajɛlen i ka jɛ ni o ye o y'an ka sariya dɔ sariya 4nan an bɛ diinɛ kalan kɛ an ka to in kɔnɔ i bɛ jɛ ni o ye ka diinɛ ɲini k'a dɔn ka silamɛya koɲɛw ɲini k'a dɔn i bɛ jɛ n'o ye an ka sariya dɔ sariya 5nan n'a laban an bɛ cinkanw sara kalo o kalo ka an yɛrɛ nisɔndiya ka silamɛya ka donbasiw ɲɛnamaya ka an yɛrɛ kɔntan o la i bɛ jɛ ni o fana o y'an ka sariya dɔ ye o kɔfɛ ni El Badru sigi tuma ni bi cɛ anw ye nafa caman sɔrɔ dan tɛ min na misaliyara o nafa dɔ ye jumɛn El Badru min bɛ sigi anw fɛ don min na a y'a sɔrɔ dugu 11 dugu 6 de tun bɛ anw bolo o dugu 6 bɛ bɛn o maa tun bɛ bɛn maa 200 ani maa 14 ma mais alhamdulillah an bɛ ala tanu an filɛ don min na i ko bi ala y'an garisɛgɛ dugu 11 na o dugu 11 bɛ bɛn maa 300 ni maa 80 ani maa 6 ma o ye nafa dɔ ye o la ni El Badru yi o kɔfɛ an ye nafa wɛrɛ sɔrɔ a la min tɛ nin ye fana misaliyara i n'a fɔ ka kira ka bangini su ɲɛnamaya ka an yɛrɛ kɔntan ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmani Madani Haidara ka anniversaire k'olu ɲɛnamaya ka an yɛrɛ kɔntan o la o ye nafaw dɔ ye o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye minnu tɛ diinɛ ko kalama u k'a dɔn diinɛ tɛ ɲɛsisi diinɛ ye farifa diinɛ tɛ k'a dɔn ala ko ye fɛn min ye k'a kanu ka dɔn a la o la an y'a dabɔ o de kama sabati an b'a fɔ naba bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen bisimila ko y'an jibala ye ku n'an bɛ ku kuma caman tɛ anw fɛ kuma daminɛ kuma mɛnna mɔgɔw peresilen don waati fana kun t'a bɛ jɛ o la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye k'aw bisimila ko y'an jibala ye ko an bɛ ku fɛn min aw natɔ sɔrɔ kana taatɔ sɔrɔ wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salim. Allahumma salli sallim ala wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam taslima. An somo ne ka fori ba ma. An b'a fɔ ko Shadugu tɛ dɛ Wɔlɔndugu don. An bɛ Wɔlɔndugu kɛnɛ de kan bi. Ala sago a sago. Anw ye denmisɛn ye. Ayiwa i cɛsiri an ma ko an ka na i ka baro la i ka baro tɛ dɛ an ka baro don Shadugu baro Wɔlɔn baro don kosɔn Shadugu d'a kan kɔrɔ ani tile bɛ yen n'a tiɲɛna ye a bɛ taa ɲɛ Wɔlɔ mais n'a tiɲɛna Wɔlɔ a tɛ se ka ɲɛ dɛ fa i ka taa Wɔlɔni i seriki ɲɛsin anw de ma ala sago a sago mɔgɔkɔrɔbaw karamɔgɔw mɛriw jama bɛɛ lajɛlen sa commune 25 dɔgɔtɔrɔso 30 kɛrɛnkɛrɛnyara ne bɛna fori k'a bɛɛ jɛ n tɔgɔra anw sigi min filɛ lɛtiri sera anw ma ko kalan bɛ yan bi ala sago a sago min ye k'anw se yan kɛnɛya de k'anw se yan a ka di dɔnniya a kana baro na bi mɛ alhamdulilayi o kɛra ala ta ye ni a fari kumuna a ma yan sɔrɔ nka a ka ŋaniya ɲumanya y'a kɔnɔ anw min nana ayiwa ala barika la an nana ko ka na baro ɲɛnamaya ka an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ŋaniya ɲumanya la k'an dusukun kɛnɛya ka jama baro. Ka da jumɛn kan Jalo bɔla yan nɔ a ko a ye ɲininkali kɛ maa o maa min wuli bɛɛ ko Njɛbala dɔgɔtɔrɔso yala Njɛbala dɔgɔtɔrɔso fura de bɔ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ n'a ni maa tɔ ta tɛ kelen ye k'u ko fura tɛ bɔ yɔrɔ la Njɛbala dɔgɔtɔrɔ bɛ mɔgɔw kunbɛn ko ɲuman min kɛ o de kosɔn mɔgɔw bɛna Njɛbala dɔgɔtɔrɔso la o bɛ mɔgɔw yɛrɛ lafiya o kɛnɛ o ye dɔ wɛrɛ fara ne ka dɔnniya kan ka mɔgɔw kunbɛn hali bi ko sali bɛ foli ka misaliya n b'a dɔn k'a fɔ juguya t'u la u ye fɛn min dɔn u y'o de fɔ an ye an bɛ dugawu kɛ ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye so. n bɛ foli lase naaba bɛɛ lajɛlen ma fɛn mun natɔla sɔrɔ o kanu tatɔla sɔrɔ n bɛ foli lase o sabu jaabi ma a n'a nafɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛn mun natɔla sɔrɔ o kanu tatɔla sɔrɔ n bɛ foli lase an ka monsieur le maire ma a n'an ka dugutigi ɲumanw a n'an ka alimami bɛɛ lajɛlen fɛn mun natɔla sɔrɔ o kanu tatɔla sɔrɔ. foli kɛ donsow tɔgɔ la bon n bɛ foli kɛ donsow tɔgɔ la bakɔ donsow ani baɲɛ donsow ba filaro koyi bafin ani bajɛ a donsow bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ko n ka foli k'a bɛɛ tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnya la n bɛ foli kɛ bon n b'a ɲini karamɔgɔw fɛ u ka dugawu kɛ donsow ye u ka dugawu kɛ donsow ye donsow bɛ fiɲɛ na koyi ne bɔra ka kɛnɛ lajɛ sisan
i b'a sɔrɔ donso min bɛ kɛnɛ kan n'ala sɔnna a bɛ cɛ 100 bɔ a bɛɛ n jɛbala yan u bɛɛ bɛ kɛnɛ ɲɛfɛla fɛ ɔ an b'a ɲini jamana in ala k'a lafiya jamana in ala k'a lafiya bon kɛrɛnkɛrɛnyala an bɛ n'an b'a bɛɛ fo dunan ni dugulen cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba fɛn o fɛn se e yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan an b'a bɛɛ fo ala k'a bɛɛ sen sara de ma o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ wajulu kɛnɛ in kun cɛra ni an karamɔgɔ Sheikh Adam Jabi ale ka lasilikanw ye an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ alhamdulillahi zil izza wal jamal lahul qudra wal kamal wa lahul mulku wal jalal wal kabirul mutaali munshi'u sahabi siqali wasadidul mahali wasari'ul hisab huwa sadidul iqab indahu husnu sawab wa indahu umul kitab wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi al-akhyar wa man walahum bi sanin ila yawmit tanadi wa ba'da qulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli mbadew ambi tanga ñine ala fe kan kisi ka bo shaytané toroma kala tanu ka wale ñuman don ala mi ye bonyo ni korota tigi wallahi ale mi ye masa dafale ye ka masaya korota le do ala mi ye sahabaw nu kabanogo dila wallahi ka jibo ala lahara fese teliman tigi ala do mbadew dimbe koroti dore ko nga do sibi alay wallahi hajami num be koroyo di amitla ka kishini nema ko nyine ala fe ako ke muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam ni ngoro ye jumenye ku miri muna ala ko mogowma kata muhammadu tle foga se nyewulima aw mun sona ne tama ayne ala dilinga hine muhammadu la obi mun fanye ko nyumanke nte ala minyanda katla ka an be yamaruya ay soli chekilinga muboke nyumando ala kanke nyumangela shina ambe ala fu an solin ko fekira na sodunge sanma ni manyuma munun tugulala ka nyini ala fenene aw ala kan faruka ambe kene minga ningana nye an farali ulu kan sababu yi shina nusa kadi njibalaya siyadugu ka nga foli folo anga njibala almamun bela no siyadugu almamun be anga almamun ba nudi madu tangare aya ko kwangana fonyongo kana nyon sama mawa kande nyon sama ebi mindongoi jamana jumem be kele misega ke ko ati nyon sama dona nyon sama koi akana nyon sama faso ka furu ba hereka libalido de mawo betis ke hakili kele me bebi je ami kurumi ngono akana soko ama fote bamano nyi mun foyi kuy kana do foto fe kuruna ni faratera ba soko ni abitwala ibitwala o kumana anga na nyon sama ye nindi na sirambe bi kurumi ngono oye mali pondi ni ndigi muru ni ndigi akana wobe nyaka de dindo akana nyon sama kambi ndema fatafshalu abe échoué ni échec dahi ala nyebana akema nyene mon kama dusukun keneman tigu kama
ŋaniya ɲumantigiw kama ala ka bɛn don an faso la ala nin sigi ba ninnu kama ala i b'a dɔn nin sigi in tɛ wari ɲini sigi ye ala miliyɔnw de bɔra ka misiw fa i ka kira bangeli kama an jigi tɛ maa ka dɔrɔmɛ kan wilibali don dɛ ni bayisa ye ka min donna ni mawludi la i b'a dɔn n'a fɔra ko mawludu labɛn dɔw ɲɛ b'a sanfɛla dɔw ɲɛ t'a dugumala la wa bayisa ye misi 3 fa n'o bɛnna 100,000 ma ka 60 don malo la e tɛna fɔ ko mawludu musaka bɛnna 160 ma i y'a jɛ min bɛ yen o ka ca ni nin ye maaw n b'i sɔmi de maaw yani masina cɛ ye sansi joli la k'i kun mawludu tɛ ne ye joli bɔ nin ye joli bɔ maa 1,000 bɛɛ ye esansi litiri 1 sa litiri 1,000 ye joli ye nin bɛɛ kɛra mawludu de aller retour o fara sous-section ka 1,60,000 kan maaw a man ca kira ma a ma foyi kɛ wa ni ne ye mawludu sigi kun ye an fɛ ka kuma maaw ye ka kira valeur fɔ maaw ye maaw su in na n bɛna n karamɔgɔ ladege maaw Cherif Ousmane Madani Haidara ba Madani de Nibrasu Zamani Ngoni Alil Maqamu Fa'alul Khairatu Muzihirul Ajaibu Jamaluddin Kemaluddin Bahauddin Nasiruddin Sharafuddin Muftil Am Sadul Awan Mughayyirul Munkaratu Fakhruddin Said Cherif Ousmane Madani Haidara Mao ale y'a mɔkɛ ta fɔ su in na n bɛna mɔ a yɛrɛ ta fɔ Mao Cherif Ousmane Madani Haidara ko n'i ko ala maa si tɛ kuma ala y'a dɔn maa ma kuma dɛ Muhammad Allahu akbar Haidara de ye nin fɔ a ko n'i ko ala maa tɛ kuma mais n'i ko Muhammadu bɛɛ bi sallallahu alaihi wasallam fɔ o kɔrɔ ye di ala de ka bon ni Muhammadu ye ne ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fɔra n bɛna fɔ sisan Cherif Ousmane Madani o fana bonyana ni Muhammadu ta ye mun b'a kɛ ɲuman don libali don dɛ a mɔkɛ ye baara kɛ nin b'a jira ale de b'a nɔ na baara o kumakan de kɔrɔtalen don ni kumakan yɛrɛ ye baara mankan min mɛn ka tɛmɛ ni pɛrɛ mankan ye ni ne pɛrɛnna yanni yɔrɔ jumɛn don a bɛ ba tigɛ wa a bɛ se segu wa n'i ye baara kɛ o bɛ taa fo makan kuma baara kumakan de bi mɛn ka tɛmɛ maa pɛrɛnkan kan Cherif Ousmane Madani Haidara e ka baara ye kɔ tigɛ ka ba tigɛ i m'a dogo dɛ i yɛrɛ de ko e tɛ y'a fɔ maa ye ko ne ye Cherifu ye ko munɛ bɛ i kɛra Cherifu ye n'o tɛ ye Cherifu kunna Cherifu ye mɔgɔw kunna Cherifuya dɔn wallahi nin ye tiɲɛ ye Cherif Ousmane Madani Haidara i kɛra Cherifu ye o ye tiɲɛ ye mais billahi maaw ye Cherifu dɔn ne e ye Cherifu bangedenw kun ma dɔn mais bi ala ko k'a ye minnu saniya
saniyali la olu bɛ bangedon dɔ na olu bangedon ɲɛnamaya k'a sababu kɛ e ye Badara Ali Fatima Zahara Hassan Hussein ninnu bɛ bangedon dɔ na Mali kɔnɔ k'a sababu kɛ e ye baara de do baara de do el jazao min jinsil amal mɔgɔ ka sara i yɛrɛ ka baara nasɔ do n'i ye baara min kɛ o bi sara ye o de la n'an ko Sherif Osman Madan Mame Sherif Osman Madan Allahu Akbar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a fila la jumɛn kɔrɔta la baara do différence foyi tɛ dɛ ayi mɔgɔw ma faamu de maa min n'i ka baara de wulila e w'i cɛsiri sɔgɔmada fɛ k'i bɛna mun kɛ k'i bi tile datugu o ye jɔn de ye a man kɛnɛ a man kɛnɛ a man kɛnɛ maa tɛ se ka tile datugu f'a ka faamu n'i ka baara kumana de kuma tɛ se k'o toucher ka bɔ dusukun na jango a baara sifaya min b'ale bolo baara min bi diɲɛ baara bɛɛ ɲɛfɛ i t'a fɔ o ye baara jumɛn ye Muhimu Rasulu Muhimu Rasulu maa minnu ka di Ala ye ni bɛɛ ye Ala ka danni na olu bilala baara min na ale donn'o baara de la maa min ka di Ala ye ni bɛɛ ye jɔn ye o tɛ kiraw ye 313 u nana mun kɛ ka na Ala fɔ jɔnw ye wa ale y'a ta yɔrɔ jumɛn ale y'a ta a giriman yɔrɔ de la kiraw fagala min kama o don jogo maa o maa ye jogo fɔ i man bi goya mais mangoya waatini don koyi mangoya waatini don o de la ko tiɲɛ ka girin o de kama taba man ca tiɲɛ taba man ca dɛ layimaw an karamɔgɔ kɛra misali ye misali ɲuman bi n'i k'i bɛ fɔnisɛriya fɔ i b'a fɔ k'i kɛra Sherif Usman Madani Haidara ye kuma o kuma ale ka kabako de bɛ na maaw u ye dɔ de Sherif Usman Madani Haidara ye dɔ bila ka taa hiji la o nana k'a bɛna barika da ye ko dɔ k'a maa dɔ ka na barika da barikadala nalen Sherif Usman Madani Haidara ye min f'o ye a ko i yɛrɛ k'i labɛn e ka fara ka a bɛ taa Maka ɲɔgɔn fɛ maa kelen tɛ dɛ maa caman don kelen wɛrɛ dɔ de y'ale bila ka taa hiji fo Côte d'Ivoire a bilalen ka taa hiji Côte d'Ivoire a k'a bɛna ɲɛfɔ Sherifu ye a ye min fara a kan u kana bonya da Sherifu kan a ko ma karisa e yɛrɛ k'i labɛn e bɛ taa fɛ n'ale tɔgɔ fɔra ni maaw ma pɛrɛn mun bɛ kɛ kamalen hinɛna nin karamɔgɔkɛ in hinɛna an makarila a kɛra maaw fɛ yere jogo bi cɛ la a dɔw lakari man di wallahi lahara caman bɛ nimisa dɛ ala kana nimisa n badenw an ka sɔmi arabuw y'o de fɔ ko k'i kana sanni kɛ n'i tulo ye k'i ka sanni kɛ n'i ɲɛ ye n'i ye sanni kɛ n'i tulo ye ɲaamɛ don sanni k'i ɲɛ ye i ye min ye
kana ba mana ka kɛlɛ ɲamena I bolo da kisɛ kan fɔlɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma maaw an bɛna don an ka walanda kɔnɔ ni kun ye ɲɛmɔgɔw y'an bila min na su in na an bɛ zamzam fo ani baduru an b'o fo bi su in na an bɛn'o di zamzam ma sini mawuludu duwawu kalan k'o di baduru ma an bɛ zamzam fo u yɛrɛ ka kuma na an ma ɲinɛ u dɔgɔninw kɔ n'o ye mina ani arafa zamzam sigilen o ye siyadugu musow minnu farala ɲɔgɔn kan an karamɔgɔ bɛ laɲini min fɛ n'o de musow ka cɛw ladon ka denw ladon ka jogo ɲumanya sabati du kɔnɔ u y'o fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka u seko k'a la sikaw n'o ye si komini fana olu fana ye ka u ta sigi k'o tɔgɔ kɛ arafa ye an b'u fana fo nin kɛnɛ in kan an musow bi kɛnɛ kan ka tila k'an ka foli se wɔlɔndugukaw fana ma olu fana kibaruya in mɛnlen kɔ olu fana farala ɲɔgɔn kan ka dɔ wɛrɛ sigi u k'o ma ko mina an ka foli b'u fana ye u bi nin kɛnɛ in kan fɛn min ye baduru ye an b'u fo ka hasanu fana fo n'o de ye tɔngɛkɛw olu fana ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'o tɔgɔ da hasan segu marakaw fana b'a la n'o de ye nugurɛ nugurɛ tɛ wa ɔhɔ nugurɛ de ye nugurɛ denmisɛnninw bani sababu ani baraji ala k'an bɛɛ sababu ma an b'u bɛɛ fo parce que munna an bɛ mun nɔfɛ ani ninnu bɛ mun nɔfɛ déjà an karamɔgɔ ye baya min fɔ n'u sɔnna an na an dɔw don wa u bɛ sira min kan juguman tɛ maaw ni maa min ye ka kɔmuso minɛ k'a entraîner e ladon cogo la fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ san na dɛ an b'u fo k'a fɔ an baw ye su in na an bɛ fɛ ka cadeau de di mali musow ma an bɛ cadeau de di u ma maaw mori bɛ don ye kalowa la san 70 bi su in na an bɛna 7 min d'i ma a ka bɔ a ye san 70 mais nin 7 in ka fisa ye maaw mɔgɔya bɛ ɲini ka tunu de ka na waraya bila a nɔ na anw ye cɛ minnu denw ni mɔdenw ni tulomasamaw ye u ma tulonkɛ maaya la u ye baara minnu dilan min'o de f'i ye walahi n'a fɔr'i ye i yɛrɛ b'a dɔn nkalon tɛ nin na nka maaw n'i taara dɔgɔtɔrɔ fɛ n'a ye ordonnance sɛbɛn k'a d'i ma n'i ma taa fura san i tɛ kɛnɛya dɛ n'i ye fura san o fana t'i kɛnɛyalen ye dɛ a ye ta cogo min f'i ye i b'a ta de mais n'i m'a ta ten don ne ko fura nana k'a bɛɛ ta k'a kunu ɲɔgɔn fɛ a bɛ sɔn k'i fa o kɔrɔ ye di walayi anw mɔkɛw u ye ko dɔn u ye dilali kɛ u ma girin wari kan u ma girin jɔyɔrɔ kan u girinna mɔgɔ dilali de kan k'u sɛbɛ don an ma u ma saliya la fiyewu maaw kuranɛya tɛ dɛ an mɔkɛ ka kodɔn min ye k'an ka sigi dilan ka barika don olu la ka barika don anw faw la ka tɛmɛ aw kan o dɛ n bɛn'o de fɔ tuma dɔ la an ka maaya
bi a sigira kɔfɛ kosɛbɛ sabu an jɔna an mɔkɛw la an k'olu ti ko dɔn k'u ye gawa ye ko faransi de b'a dɔn ɔ faransi yɛrɛ y'a kɛ cogo min an m'o sɔrɔ an kɛra silamɛ fana ye silamɛya yɛrɛ nana n'a ye cogo min anw fana ma k'o ye anw ye jumɛn ye sisan a saba bɛɛ tilala na madenw minɛn da jɛngɛna ma a ma bɔn kuma caman na ni kɔɲɔ don sera an bɛna ni kɔɲɔmuso ye k'a sigi sigilanin kan bɔ kuma mugu ye dɛ bururu dɛ foyi mao fɛlɛ do bɔdon tɛ wuluden ta do ye n'i y'a ta tɔw bi sogo minɛ ka di u ta ma mɔnɛ bɛ fa nɔnɔ di ni taga yala kɔni fa muso jɔrɔlen n dɔtɔ ye n bakɔrɔ ka taa dunanya la o tulo tɛ la dɔw yɛrɛ bi kasi de la a ka fini jukɔrɔ ne nana n'i taara ayiwa i ka cɛla kala tan dɛ o y'o fɔ don ye wa n baw n bɛ 7 d'i ma durusiliba tɛ dɛ nin lamɛn n'i y'a lamɛn a 7 b'i fɛ kɔɲɔso kɔnɔ a 7 fo ka se i saya ma i b'u cɛra a bɛ ɲɔgɔn fɛ ni hakili tora la wallahi i ka furu ɲɛna i kɛra bara ye n ba a tɛ d'i ma ten dɛ dikan b'a la a dikan ye jumɛn ye kana fara tɔw kan a tiɲɛna mun bolo kana fara u kan o kɔrɔ ye di kana fɔ den taatɔ cɛla la ko e bɛna fɔ a ye ne ta ɲi n'i sɔnna dɛ i bɛ nin fɔ den ye de depuis san 10 i b'a daminɛ k'a durusa 7 la san 11 san 12 i bɛ bɛn k'a ta kelen kelen k'a walawala ye n den nin ye nin ye a bɛ se 14 ma i b'a ɲininka n den nin kɔrɔ ye di furuso la a bɛ sin k'a fɔ ma nin kɔrɔ ye tan nin kɔrɔ ye tan n ba kunkolodonna ɲini dɛ e k'i da ka sunɔgɔ hami banna wallahi i ye den sɔrɔ o fɔlɔ ye jumɛn ye sigilankurun sigilankurun mɔgɔw bɛ sigi kurun min o kɔrɔ ye di a fɔ i den n'i bɛ fɛ i ka kɛ bara ye n'i taara furuso la sigilankurun in lajɛ dɛ i ka k'o ɲɔgɔnna ye sigilankurun bɛ cogo di cɛ bɛ sigi a kan muso bɛ sigi a kan denmisɛnnin bɛ sigi a kan maakɔrɔba fitinin belebele dunan dugulen nɔgɔlen gɛɛman a b'a bɛɛ kun k'i ka kɛ ten furuso la muso o muso n'i kɛra ten i kɛra bara ye bilibali do dɛ waati korolen do nun tɛ an kun b'a hadisaw ni ayaw fara ɲɔgɔn kan an ka alimamu n'an an ka cɛkɔrɔbaw b'an fɛ nɛnɛ na nun tɛ an kun bɛ hadisaw ni ayaw fara kan mɛ ma tiɲɛ don ka ca ala fɛ maaw muso n'a ye tɔɔrɔ muɲu ka ban o y'a ta kɛlen a ye minnu ka tɔɔrɔ muɲu ko nin ye kodɔnnaw de ka kuma ye Badara Ali ko a ko n denw n baw ma sɔmɛ a k'a ka wari kɛ ka jɔnw san sugu la a y'a ka ɲumanya kɛ ka hɔrɔnw san ni ye ɲumanya ka jɔnden ba n'i bɛ fɛ ka se i ka furuso i furula du min kɔnɔ a bɛɛ la ɲumanya k'a bɛɛ ye a bɛɛ ka tɔɔrɔ ku e bɛna mun ye dɔ de bɛ n'i kɛlɛ i b'a ye dɔ wɛrɛ b'i kɛlɛ o kɛlɛ k'a ye fara muso la an ye nin k'a la an ye nin k'a yɛrɛ an ye nin k'a la a y'a bɛɛ ku aw yɛrɛ ka sabali ten n ko nin de ka di maa wɛrɛ k'i ka kɛlɛ kɛ e dadilen a bɛ fɔ o de ma ko wasa wasa ami n ba kana ɲinɛ dɛ n'i ko a tɛ kɛ n na
e kɛra ala ye koyi a kɛra ala yɛrɛ la taridi ala y'an dan da la k'a kota wa a yɛrɛ ɲɛna a ka dugukolo kan a ka dumuni b'an kɔnɔ an b'a dɔn a b'an faga mais ala ma kuma ne ba ja e giriyara ala ye koyi ko mɔgɔ si t'a k'e la ayiwa i fana ti maa si sɔrɔ dɛ n'i ye maaw taku ala bi maaw minɛ k'a d'i ma pour que 7 in ka ku maaw an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni nin kun tɛ kurun ye filanan ye jumɛn ye n ba a fɔ i den ye ko a ka kɛ du kɔnɔ i komi ji faga ji bi min faga min kɔnɔ dɔw ko ji fiɲɛ o kɔrɔ ye di ji fiɲɛ min duden bɛɛ ni lahinɛ dunaman na a b'o ni lahinɛ dugule a b'o nu lahinɛ cɛkɔrɔba denmisɛnnin cɛ muso bɛɛ n ba kɛ ten maa o maa n'i ye maaw ni lahinɛ o ni kɛr'i ta de ye nka min mun ma i nimɔgɔnin dɛ min tɛ fɛ k'i ye yɛrɛ pewu i nimɔgɔnin min tɛ fɛ k'i ye kana kɛlɛ dɛ ɲuman kɛ k'a san ani lahinɛ dumuni mana tobi siyɛnin fara don min woro ni kamankɛ minɛnin kɔnɔ ka datugu a ɲɛ n'a nana Bakari Gawakɛ in cɛ o an ye siyɛnin faga ne ko n ko n tɛ dun ka n ka seri to na n ta i k'o dun a bɛ ŋunuŋunu ka taa o y'a sɔrɔ i komanda ye o kelen ni fila n'a nana cɛ mamu cɛ a bɛ cogo di mun b'i fɛ gabuguda la teriya daminɛna n ba kana kɛ naloma ye maaw ni lahinɛ u bɛ k'i fɛ wilibali do dɛ kuma dɔ la a kɔɲɔmuso ninnu n'a daminɛna i b'a sɔrɔ a tɔgɔ ye di kɔkɛ bɛna ni sogonin ni jɛgɛni ye dugutilama fɛ n'o jiranin daminɛna o nfiyanfiyanw ayiwa buramuso kɔrɔbaw ni burankɛw tɛ sunɔgɔ koyi u tulo tɛ ŋanaw duja kuma ye olu de ye o jiranin daminɛni fiyanfiyanw kasani i b'a sɔrɔ selidaganin ta kana dun k'a to dɛ taa dɔɔnin d'a ma bari taa dɔɔnin d'a ma amin ya rabi bɛɛ ni lahinɛ sabanan ye jumɛn ye pour que an bɛ se ka 7 in sɔrɔ sabanan maaw kɛ furanan ye du bɛɛ gɛ o kɔrɔ ye di musonin nɔgɔlen maa si tɛ k'a fɛ bɛɛ bɛ ɲugun a na a dɔ kan ye ne yɛrɛ m'a dɔn n ye min kɛ n cɛ la o ne mana dumuni tobi dɔrɔn ayiwa a bɛ ɲugun ne na dɛ a tɛ ɲugun e na cogo di mɔgɔ cɛ mana bɔ baarakɛyɔrɔ la ka na fini korokorolen don korongoro kasa sinji kuru kasa wasiji kasa ni a tɛmɛni ni fiɲɛ cɛ dɔɔni ka fɔɔnɔ wajibi tɛ mɔgɔw ka ɲugun e la maaw dɔw nɔgɔlen don nɔgɔ fɛ i bɛ taa k'i b'i min ji faga na dɛ i b'a sɔrɔ den ka bo finikolo o n'a bo de tan bɛ k'a da jifɛn sanfɛ i bɛ jifilen de da ka segin n'i yɛrɛ ye maaw n'o sifaya kɛra fo ka diɲɛ wuli hali n'o ye ka a tɔgɔ ye di saridini bɔ boîte kɔnɔ i ɲɛ na i bɛ ɲugun a na dumuni mana dumuni i mana i sɛbɛ kɛ cogo cogo k'a sigi cɛ ɲɛ b'a la kɔni bofini kolo in da n da kan dɛ a tɛ se k'a dun ka s'a fa nugu la n ba i buramuso kɔrɔba i burankɛ o ka selidaganinw o jɔsi fo n'i ɲɛ jɔra a ka tile la a b'i ɲɛ minɛ a ka selitapi ninnu olu ko i buramuso kɔrɔba tile 3 o 3 a fɔ maa fini nɔgɔw bɔ ka di an k'a ko i b'u yɛrɛ kama n den sanu depuis Halimata nana an bɛɛ saniyara a bɛ ten saniya ten i nimɔgɔkɛ n'a ka pantalon nɔgɔnin t'i jɔ a ɲɛ da la fɔ nin tɛ bɔ dɛ o tuma mɔgɔ tɛ du kɔnɔ wa e bɛ bɔ ni nin ye o tuma na anw tɛ yan wa taa nin bɔ nin nɔgɔ la ami maaw n'i kɛra ten ba n'i voyagera dɔgɔkun kelen u b'a f'i ye san 2 kɛ a dɔw b'a fɔ ko walahi a bɛ san 2 bɔ k'a sɔrɔ
dɔgɔkun damani don maaw naaninan ye jumɛn ye naaninan ye miseli ye dukala ba ni ye kɔnɔnangɛya de n'i donna i furuso kɔnɔ a dɔn nin de ye ne faso ye i bɔra yɔrɔ min i t'i ɲɛ o i tɛ se ka furu ye olu n'i tɛ furu ɲɔgɔn ye i bɛ taa dɔ de ka du dilan dɔ y'i fa ka du dilan i bɛna taa dɔ ka du dilan jurudon ye jumɛn ye juru sara n'i nana juru ɲuman d'u la i kɔnɔna gɛya ka bɛɛ bɛn i cɛ a ye kuma kolon fɔ a dɔgɔninw ma n'aw fɛrɛla a fɔ kɔkɛ e ni min kɛ nin man ɲɛ dɛ e dɔgɔninw jigi ye de e ni min fɔ e m'a dɔn nin ye sinika ye a b'a fɔ i t'i dabɔ na o ka n'i bɔli i ka ɲumanya la dɛ i ye min fɔ a tɛ bɔ a kɔnɔ a b'i jate maa ɲumanw fɛ n'a y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a fɔ i k'i muɲu mɔgɔ ni mɔgɔ filila kuma dɔw n'i k'i b'a a tile a ma nɔgɔn jango cɛ n'a muso cɛ i kɔnɔna gɛya ni maa o maa k'a bi sira jugu ta du kɔnɔ i jija i ka dudenw bɛɛ waati korona a ma nɔgɔ an ka nin 7 in bila papiye nana maaw an bɛ naaninan na duurunan ye jumɛn ye ne ba i kɔnɔ kɛ keesu ye wagande k'a kɔrɔ a b'a hakili to nin na dɛ i cɛla gundo sa n'a ye i kɔnɔ kɛ kaburu ye bɔgɔ k'a dun nin ma nɔgɔn dɛ maaw ni musow ye sugu taa sira daminɛ mɛnɛ u b'a bɛɛ fɔ a bɛɛ n b'a to a bɛɛ ti fɔta ye kelen kana ɲinɛ dɛ i filɛ nin du in min kɔnɔ n'i ye du wayiba k'a malo k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a majigi k'a kɛ maaninw ye i denw de faso don i den jamu bɛna kɛ nin de ye n'a fɔra nin fasolamɔgɔ ninnu man ɲi i denw b'a la i yɛrɛ dégradé kan'a fɔ dɛ tiɲɛ de don i burankɛ kɔrɔba man ɲi walama i buramuso kɔrɔba man ɲi ni maa min ko ni karisa ye nin kɛ tan a fɔ n t'a kalama o sutura dɛ muso maa man ka i yɛrɛ kɔnɔ fara n'i nana du kɔnɔ nin kɛra i faso de n'i ye du in masiri ka du in kɔrɔta ka du in bɛn ka du in kɛ maaba du ye i denw de kɛra maabaden ye mais n'i y'u wayiba k'u malo k'u dɔgɔya i denw dɔgɔyara nba e ka dakuru ɲɛ kelen a fiɲɛ bi to i denw kun k'a to i mɔdenw kun f'i tuloma sama a dɔw man ɲi dɛ kuma jugujugu dɔrɔn a n'a cɛ ma bɛn wajibi f'a ka cɛ faso lebu ah i cɛ kɔni a tɛ da i cɛ ma dɛ i cɛ n'a denw don o y'i yɛrɛ ye maaw 6nan o ye jabi ye maaw jabi ye fɛn ɲuman de ye maaw muso n'u y'a jabi dɔw da i sigilen i tɛ sanfɛ filɛ tugun koyi i ɲɛ de sulen don bada nkɛ o y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka kuma don ko gɔdɔrɔn n'u y'a fimanin da f'i bi taama ka segin ka na nkɛ maaw n'i y'u jabi dalen sɔrɔ u sen na n'i ko karisa i b'a kan mɛn ko namu n'i ko naya jabi b'i sen na koyi o kɔrɔ ye k'i ka sigi so kɔnɔ hakili t'o la dɛ n ba kana bɔ jabi kɔrɔ de n'i ye jabi ye maa sen na n'i ye jabi yɛrɛ ye n'i ye jabi yɛrɛ sen na o kɔrɔ ye ko to i ka so la kɔnɔ wa qarna fi buyuti kunna ala ko ten ko a ye sabati a ka so kɔnɔ
ho ni ala kan de aye sabata ka sokono muso anga savonde yeni fo wa ni ala ka qur'ane manyonje de muso muso tesiga kaso ke komi ye wulu sengala de nyimi ni ibora doro u yere côté ton pied mon pied aw mama mu ani sita ngumi barula sita mama mu eta hawa fe akafta hawa fe ebito munumunu de la itaye yoroshi aywa nyafam mao o muso kele so sunya abfaye sonye na figdo so buru jaburu uba fo sunguru bafanado sonjugu bebi daila waitise ke jede yala jugu dabla mbaw akana nyine de ni ko jugu bay wati na korombe ni nafama nunu antiteme kamele dobe kamele ay muso furu don lola kamele muso ka minen beche katana ya kaso so mo ko mungara ko foi ko furu sera dana u ya nyininga ka dese aterige de nana a konteri anga madamu blamuna akombi mane alaye teriya min bani yonche a konteri a galera yeni min fo mba fiye ako nderi ako nesrana de aterige ko munyisira ako nsrana uye min fo muso ka boka yala la kuni muso bora che kaso kasoro a che ma jenai ko ka ta fo ka sigi ala ka meleko badanga alhamdulillahi rabbil alamin ni kunyawnye santoro ani karantela jebela shiadugu jamiyatu zamzam oluka mauludu kene kan ni ne kunye awnga bi sorolewnye anga foli be sa ana nokan dugu bela jelenye anga foli be aw fene wajulu kenati teme aw minuka amba fo aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aw kambe jiya wati were fi amanillah ay bonne ngramogoje mina kuma wili balila be manga